Ambalema mali kunnafoni jabarani la jabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na décembre kalo tile 19 ka taa bila karedon na décembre kalo tile 25 tolo jate la kawla kalo sabanan tile 27 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 2 la dolo ba fila o nɔrɔ barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni o ye Sagittaire mɔgɔw ka dolo ale ni Capricorne mɔgɔw ka dolo no o ye Jupiter ale ni Saturne ni an b'a wele ko fintɔn ale ni kidinti ni dolo fila o nɔrɔ de barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ juguyaw fanga olu ka bon ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa se janfa walew ma lagosiw olu kundalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛna baara ɲuman fɛn fɛn kɛ i bɛna sɔrɔ mɔgɔ de bɛna sɔrɔ min bɛna se ka aw ka baaraw lagosi aw bolo o bɛ se ka kɛ sababu ye ka sumaya ale ni farifaga don aw la kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala dawuda ka so toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka aw timinadiya halisa o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka dususuma ale ni wasa k'o lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don dɔgɔkun daminɛ wagatiw aw bɛ se ka na sɔrɔ minnu kɛ n'aw ma hakili to aw yɛrɛ la sɔrɔ ninnu fana bɛna tila ka bɔ aw bolo ka sɔrɔ aw yɛrɛ t'a dɔn a bɔla cogoya min na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ sɔrɔ fɛn fɛn kɛ dɔgɔkun daminɛ wagatiw fo aw ka se ka hakili to olu la yɛrɛkɛliw olu fanga ka bon dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 20 na ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badudenw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ hakilisigi o bɛ aw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kamanagan kun bɛ aw kan don tɛmɛnenw kɔnɔna na ko aw bɛna se ka ɲɛnabɔcogo sɔrɔ olu la aw bɛna se ka wulumacogo sɔrɔ o kamanagan ninnu na hali n'a ma kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ ye aw ka hakilinaw olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bilasira ɲuman kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka se ka aw wakilu kɛ aw yɛrɛbakun ye ani aw ka aw yɛrɛ cɛsiri o de bɛ kɛ sababu ye ka aw bɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na futinɛko ale ni juguyaw olu de ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo ka taa se janfa walew ma olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka se ka aw hakili sigi ka se ka jateminɛ camanba de kɛ kamasɔrɔ ni aw ma hakili to aw yɛrɛ la aw yɛrɛ bɛna don fili la aw yɛrɛ sigilen tɛ ni fili min ye wa a fili fanba a sababu bɛ bɔ aw yɛrɛbakun na a b'a yira k'a fɔ aw bɛna don ko o ko la ani aw bɛna ko o ko kɛ fo aw ka jateminɛ banba ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ layidukanw ani kumakan minnu bɛna fɔ aw ye olu caman tɛna bɔ a sira fɛ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 22 la ka na bila août kalo tile 23 la n'an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ani fo ka taa se kasabi minnu bɛ aw bolo wa aw yɛrɛ de bɛna se ka kɛ sababu ye k'aw ka kasabi wari ninnu garisigɛ ninnu k'a yɛrɛ kɛ n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma aw fɛlen don wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye a b'a yira k'a fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ye hinɛ dɔw kɛ mɔgɔ dɔw la ka tɛmɛ ani aw ye ɲumanya minnu kɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kamasɔrɔ mɔgɔ bɛna na se ka aw nisɔndiya dɔgɔkun laban yɔrɔ fana ta fanfɛla la dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw farifagaw ale ni farigamisɛnninw olu kun dalen don aw kan dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 24 na ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge
dimiso denw samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na sira jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ janfawalew caman ɲɛsinen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa a b'a yira k'a fɔ aw ka se aw ka kumaw kɛcogo la kamasɔrɔ aw bɛna na aw jigi da mɔgɔ minnu kan olu caman bɛna fosi ka bɔ aw kɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun ye dɔgɔkun girinman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se fo aw ka se ka aw basigi ka jateminɛ kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka waleyaw bɛɛ lajɛlen na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka sutura lase aw ma ka dɔgɔkun tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw tun bɛ jɔrɔ la ko minnu na aw yɛrɛ ka kow la aw ka wulikajɔw la nɔgɔya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ hakilina filan tun bɛ aw la ko dɔw la o hakilina filan ninnu olu bɛna wuli ka bɔ aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma balansu kawula kalo fɔlɔ denw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun bɛ daminɛ sumaya la fo ka taa se dɔgɔkun cɛmancɛ la a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ sumaya ale ni kɔnɔni na a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw mana baara minnu kɛ baara ninnu jaabi aw tɛna se ka olu sɔrɔ i n'a fɔ aw b'a fɛ k'a sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban ye cogoya minnu na aw mana aw cɛsiri cogo o cogo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw de aw bɛ se ka na sɔrɔw kɛ k'aw jigi da sɔrɔw kan aw ka ko ka di mɔgɔw ye nka sumaya o fanga ka bon aw ka waleyaw kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 22 la kana bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawula kalo filanan denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw hakili to aw yɛrɛ dalakanw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw jɔna aw yɛrɛ dalakanw na aw bɛ se ka gɛlɛyaw sɔrɔ kamasɔrɔ aw dalakanw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma aw lamɛnnen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ furu dilan na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na walima furusira tagama na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ni wagati kɔnɔna na ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka ciw la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don garisɛgɛ olu bɛ se ka aw bɛ se ka jigi da garisɛgɛw kan k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka cɛsiri kɔ ani a tɛ taa aw yɛrɛ ka kumakanw kɔ kamasɔrɔ aw kumakanw olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa fana lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la kana bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Sagittaire siraso denw kawula kalo sabanan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana mini o ba aw ka sira kan fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw minnu bɛ aw kɔnɔ ka kɛ sumaya bɛna don olu la olu fana tɛna sabati k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw gɛlɛyaw ani aw ma sigi ni kunnafoni minnu ye aw bɛ se ka na o kunnafoni ninnu sɔrɔ kamanaganwalew olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na minnu bɛ sirabakanbolo kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na olu bɛ se k'u kɔlɔsi accidentw na fo ka taa se tasumala kasaraw ma o ɲɛsinnen don ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma wa yɛrɛkɛlew fana olu fanga ka bon ka ɲɛsin ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ma fariganw aw bɛ se ka aw sigi ni o ye ni dɔgɔkun in ye dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka ko ɲɛnamaw bɛɛ lajɛlen bila ka don wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni dɔgɔkun in t'aw ka dɔgɔkun ye ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la kana bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw fo nɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana mini o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma dusukasiwalew caman o ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakili to aw ka bolimafɛnw na accident olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati aw bɛ se ka aw sigi ni dépense inutile ye dépense minnu bɛna kɛ sababu ye ni aw bɛ a kasabiw bɔ aw kun ka sɔrɔ a ma ja aw yɛrɛ ye olu kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛw siraw olu ka suma ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasa minnu ni aw b'a ɲinina ko o wasa ninnu sɔrɔli bɛ gɛlɛya ka ɲɛsin aw ma nka aw bonyanen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw lamɛnnen don kosɛbɛ kamasɔrɔ halisa ni wagati in kɔnɔna na planète Saturne o bɛ aw ka so ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ janfamisɛnninw bɛ se ka don aw kun kan nka aw ka masaya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa mɔgɔ caman bɛna aw yɛrɛ kɛlɛ aw ye cogo de nɔfɛ o b'a yira k'a fɔ ni aw
aw bi fɛn fɛn kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ta kɛ lamɛnni ye ni aw ka bi jaabili kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka bila fili kɔnɔna na walima aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya sama ka se aw yɛrɛ ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw bɛ se aw ka aw wakilu kɛ aw yɛrɛ ye ani aw ka hakilinaw kamasɔrɔ aw bonyanen don Saturne bi aw favoriser nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw fonɛnɛ kalo sabanan denw poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ lagosiwalew olu ɲɛsinen don aw ma kosɛbɛ aw ka baara ɲuman kɛlenw olu caman bɛna se ka saboter mɔgɔw fɛ kamasɔrɔ aw mana ko kɛ cogo cogo aw mana dilanyɔrɔ ɲini ko la cogo cogo i bɛna sɔrɔ a tɛ kɛ aw sago ye kamasɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ se ka bɔ fan wɛrɛ fɛ ka se ka na tiɲɛniwalew don aw kun o b'a yira k'a fɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo aw ka se ka aw dusuw faga aw fana ka kɛ lamɛnnikɛlaw ye kamasɔrɔ dɔgɔkun in fana ka girin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati aw bɛ se ka na garisɛgɛw sɔrɔ mais dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati garisɛgɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tila ka yɛrɛkɛ aw bolo walifɛn singa aw ka aw hakili t'o la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ yɛrɛkɛli o fanga ka bon aw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni ne kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka se ka aw ladɔnniya ko an bɔla wagati dɔ la an nana don Capricorne fonɛnɛ kalo fɔlɔ an nana don o la ka bɛn ni wagati ma ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ don fonɛnɛ kalo fɔlɔ kɔnɔna na kawla kalo sabanan bɛ ban nin dɔgɔkun kɔnɔ an bɛna don fonɛnɛ kalo sabanan na ni o ye Capricorne mɔgɔw ka wagati an bɛna o daminɛ nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yɛrɛbaya kow bɛna caya kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ n'i kaman kɔrɔta ni i ka waleya ye wa mɔgɔ jɔnmayaw mɔgɔ si tɛna sɔn jɔnmaya ma nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen de kan ka i dusu faga nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ɲɔgɔn kɔrɔ kamasɔrɔ kumakanw bɛ se ka yɛlɛ ɲɔgɔn kan kuma bɛɛ ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ o la ni mɔgɔ min mago bɛ an na ni ala sɔnna ma dɔgɔkun nata dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna don ni ala ma basi kɛ san kura kibaruyaw kɔnɔna na ni o ye 2023 ye 2023 a maralen don buruju so naaninan mɔgɔw bolo ni o ye cancer mɔgɔw ye o b'a yira k'a fɔ san a bɛnna ji ma kamasɔrɔ cancer ale bɛnna ji de ma cancer dolo o de bɛna 2023 k'o mara kamasɔrɔ 2022 ale tun bɛ Gémeaux mɔgɔw ka tamasiyɛn dolo Mercure de tun bɛ k'o mara donc o b'a yira k'a fɔ an bɛna bɔ o mara kɔnɔna na an bɛna don mara wɛrɛ kɔnɔna na ni o ye 2023 ye nka n'a y'aw sɔgɔlen to an na an bɛna kunnafoniw bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan aw kan ka fɛn minnu kɛ sarakaw fo ka taa se yiriw ma fo ka taa se san yɛrɛ kibaruya ma an bɛna a kibaruyaw an bɛna olu da aw tulo kan i n'a fɔ mɔgɔ caman ye weleli kɛ ka san 2022 ka kibaruyaw fɔ an y'a fɔ cogoya minnu na u ye jateminɛ caman kɛ a kow la u y'an ka tiɲɛw segin an ma an yɛrɛ fana bɛ u fo ka u wale ɲuman dɔn o tɛmɛnen fana kɔfɛ san kɔnɔna na janvier an bɛna o baaraw fana daminɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen ni mɔgɔ min intéresselen don a la o bɛ se k'an contacter an bɛ i kelen pe ka san kibaruya ko o fɔ i ye i kelen pe ka san kibaruya kuma caman bɛ fɔ a kan kamasɔrɔ an bɛ kalo bɛɛ de ta n'an ye janvier ta an bɛ janvier bɛɛ fɔ janvier date minnu na janvier bɛ ja i la an b'olu fɔ janvier kɔnɔna na février fana kɔnɔna na an bɛ i ka kalo ninnu ta kalo minnu ka di i la kalo minnu man di i la k'o fɔ fo ka taa bila décembre la donc fɛn fɛn événement fɛn fɛn bɛna k'a kɔnɔna na kalo ninnu kɔnɔ kalo 12 in kɔnɔna na don fɛn fɛn b'a kɔnɔna na an bɛ don ninnu ta ka se ka a bɛɛ lajɛlen f'i ye i n'a fɔ salon an y'a kɛ cogoya min na ni ala y'an si jɔ k'a kɔnɔ an bɛna tila ka o baara kelenw de daminɛ tuguni 2023 kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta fan dɔn cogoya min na an b'a fɔ o la aw kan bɛn wagati wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi